sɛgɛsɛgɛ ka sɛgɛ ka mɔgɔ bɛ ka tɛmɛ ma. Cɛkɛrɛ min y'a ka ɲɛnamaya ta k'a di Ala ma ale sangare k'a ka bisimila o tɛ dɛ. Depuis waati min na a bɛ fɔ ko nin si bɛ yɔrɔ min ko n'a ye wajibi kɛ k'a bɛ taa lahara. Depuis waati min ale sangare b'a ka wajibi kɛ kolo kunna n'u b'a lamɛn. Wa fɛn min bɛ ko o kama ale sɔrɔ ale ko ye Ala ko de ye ale ko ye kira ko de ye ale ko ye Seydi Usmane Mara ni Hayidara ko de ye. Bɛɛ ka nɛgɛ kan sigi k'a ka bisimila ale sangare jande bɛ fɔ parce que e ye jande kɛ ale sangare kama tɛmɛ kamalen bɛ ni Ala cɛ ani kamalen. رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وآله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله يا الله تعالى فوق على بركة على مني بشوف بركة ما ينجر عنا. لو يه على كرام محمد صلى الله عليه وسلم عليك بعني سانكمبه ونسوديا جرالي كسلا دكولو سانفيالو. Anda sokati sabula ninye bolo faye kafara fenka femi ni amdeleka anyama ya kako gamba ka kechuga minna ninye belebele de farale aka anga duku kono yala parce que ni nyona akuma deleka ke nchokola tan folo maulidu kola ni Allah sona ka o sababu ya ke أنفا أنا كرامو أسيد جلوسا مدن هيدرا عليك يا مروكاي كابو شريفلا كافوكو أنغا لبك نألا سونا شوينا إمبارين أبنا ينامايا أنغا مراكوميا ولا ونسوديا كما نيكو نسوجاباتو كاتسما فيكونا دجيما نجيبافا وتما ونسوديا كما Ami Allah de foka barkada omni anga su konna to kana katla ka fulika au bela karangarane yana mira jira kana barina no ye ankara mo Ali Badra Sangare ami fulika ala anaka delegation bela jeli ami fulika ala almami bato wala no imam Idrissa Touré ka fulika ala dugo almami bato اللبا كفوليك على جميع أنصار الدين الإسلامية كرمغو بيتوغلا أنغا ودو الإسلامية بيتوغلا كفوكو بسم الله أبا كاسو ينتي أمدناني أسيا فلوتن يكسلايا ما أما دل ألافة سكي أدونا هيرلا ألاكا ولي هيرلا مولدو خرمانا بنيا ألاكو دانا وبلا جلما أتما بشراكم اليوم في جنات تجري من تحتها الأنهار أو كان نسوديا بدومينا ني ألاكا الجنة سوق كرنجر اللي قناسجي نيه ألاكا محمد صلى الله عليه وسلم ألاكا بانغلي كناسجي نما مي يريا أبينا في بالجنة نوفر كنا ما ألاكا أنسبتي الله أهرم على كوتو أنوفه كرنا سودينو كما القرآن بركة كما صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد وسلم. قدمنا لبا لك يقدم لك السلام عليكم لك آمين لك انصار دم Allah ka dɛmɛ bagaw dɛmɛ amin Allah ka yɛrɛ ka dɛmɛ an karamɔgɔ sija ani kɛnɛya ani labanko ɲuman ani lafiya Allah k'o di ani an bɛɛ ma an bɛ dugawu kɛ an ka jamana yanni an ka don baara kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ jamana in ɲɛ an ka jamana Allah k'a basigi amin Allah ka jamana ɲɛmajɔ amin tɔɔrɔ min b'an ka Maliba in kɔnɔ Allah k'a sama ka bɔ a kɔnɔ amin n'Ala y'a bɔ a kɔnɔ a k'a falen hɛrɛ caman na min tɛ ban pewu Allah kɛ ten an b'a ɲini Ala fɛ bi Ala sɔnna an sigira Gasera dugukolo kɔ Ala ka kabakolo kɔ jukɔrɔ san caman bɛ Ala bolo Ala k'o jira ne na aw a ɲini Ala fɛ an balimakɛ n'an karamɔgɔ min ni an karamɔgɔba ye ale bilasira ka kana an to ɲɛgɛn bɔ ka nisɔndiya n'an ka kiraba in bangeni an b'a ɲini Ala fɛ a ɲuman nana cogo min na a n'a ka delegation Ala k'a ɲuman kɛ
abina min fo ala ko kaka an bela jalen dukumi ala son ma nyina ala fe ala ka ne mon sabati demsenu no an ba nyina ala fe ala ka makoroba chiki Allahu ya rabbi ka bla qoroyi ko kana bla barai ala ka nu wasa ye jamiya wasa ala ka nu wasa ala ka nyeme an bla ka sigi minge kasela ya asigi nge to be ka toro min do kasela du ko ala di bado ay kasela yare du lu de bado amma ina ala ga ala ka sigi horoma kama toro ani nyego ani segon sege no beni duina ala ka wuli wa kwala ala ya wuli ala ka fale herala Allahu ya rabbi ala ka ndu kun sabate ni dine nun ne diga ala ka metti mi aka amma ina ala ka sigi ala ka here ala ka wuli herala abna min ko ala ka mento sika anguna ka mine ni ga bara kena ya ala ko nuga ni na ope ala ko kena ka ala ya si ala ka kanu kama idoin kanu kama sallallahu alaihi wasallam ay akay والصلاة والسلام على أشرف المرسلين النبيين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد أيها المستمعين الكرام أيكم في تحية الإسلام وتحية أهل الجنة وتحية الأخوة وتحية المحبة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. هيدرا. تمام جنكم في ألا في كبوشي تانا دعوة تورما. أني سنسين كلام في نسيتك ألا تبارك ماي ألا ميا دمنا على بالله. ألا مين سونا كبي سوينا يراؤنا كسر أنك لنتر. kasoro dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ ala ka hinɛ la bi kasɔrɔ ma fɛn kɛ ala la an bɛ ala fo ka ala barikada ani sɔli kɛlen kɔfɛ dafɛnw la sɔn hɛrɛmɛ kan n'o ye muhamadu bun abdulayi na an bɛ o de ka kɛnɛ sanuma in ka su in na an bɛ ala barikada ni o ye n'an bɔra yen an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛsin an ka sababu ɲuman ma n'o ye an jigi ye n'o ye diinɛ jigi ye o de ye a seyidi sherifu usmani madani hayidara faya an bɛ foli di ilimoli alama ma baharul uyuni shamsul huda an bɛ foli di ale ma n'an bɔra yen an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛsin nabaga bɛɛ lajɛlen ma cɛla musola yɔrɔ jan mɔgɔ yɔrɔ sunugu an b'a fɔ k'a fɔ u natɔ min b'u tatɔ sɔrɔ ala kana to u k'u natɔ sɔrɔ u bɔra ka tɔɔrɔ min t'u ka so yɛrɛ biya ma olu ta ni anw ta ala k'a wuli u bɔra ka hɛrɛ min t'u ka so ala k'a jidi n'an bɔra yen an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛsin an karamɔgɔ ma n'o ye sangare ye yɛrɛ biya ma ala k'a n'a kisi k'a n'a tanga ala k'a n'a kisi an yɛrɛ kun tɔɔrɔ ma ala k'a n'a sɔn ni kun lafiya la diɲɛ ani lahara kasela musow tɔgɔ la ani jamiyati ansirdini musow tɔgɔ la a balimamuso mariam kulubali de kuma da kuɲɛ fila foli lase aw ma ala assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ala fo k'a barikada k'a fɔ ala ma ko a ni ce ale ala min sɔnna ka an sigi nin kɛnɛ sanumanba in kan bi su in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kasela jeunesse tɔgɔ la dakuruɲɛ fila foli k'o lase nabaa bɛɛ lajɛlen ma sabula bi bi in na kɛnɛ o kɛnɛ n'i y'a ɲinɛ i b'a sɔrɔ denmisɛnw nɔ don hali n'a sɔrɔ ko maakɔrɔbaw b'a kun cɛ denmisɛnw de b'a a boliboli kɛ n'i ye nin sièges jateminɛ vraiment a nali gɛlɛyara nka denmisɛnniya kɛnɛya kama tiɲɛ na a kɛra komi sièges ninnu u tilenna yan ɔ ni karamɔgɔ nana denmisɛnw bɛ bɔ ka u ka nisɔndiya jira k'a jira karamɔgɔ la k'a fɔ a ye ko anw denmisɛnw bɛ yan jeunesse la an bɛ baara kan an ni a n'an ka nafolo kan an ye kalikan min di karamɔgɔ ma an b'o kan a yɛrɛ ɲɛ bɛ kɛnɛ cogoya la vraiment ni denmisɛnw ka kɛnɛya tɛ ka ci cun nin cogo in na a ka tila ka kɛ a sabati man di ɔ nka a yɛrɛ b'a dɔn dakuru ɲɛ kelen k'a fɔ ko jeunesse bi yan ko denmisɛnw ko k'u mago bɛ karamɔgɔ la a ka dugawu caman kɛ kasera denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen kasera n'a nagadugu bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya mali denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen ko ko bɛ n'i y'a sabati dɔrɔn denmisɛnw de bɛ boli n'a caman ye a ka dugawu kɛ denmisɛnw ye a kɛnɛya a n'a farifoni ala k'o di denmisɛnw ma o tun ye karamɔgɔ bisimilali ye jeunesse tɔgɔ la dakuruɲɛ fila foli tun ye nin ye assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh bawo de idi wula badramani de
ay neti ta yoro ja kabi mi goro madina mo yi kanar dane ne do do fuye e chef la ne bo ka ton kuna ka sabani ka du don doni abi fura ka ayra fa de non te don doni tsikake ay amata ka de mo je je ma ni ko dem tel fitini ay zara ka jeli siri fujeli ko ne ka kuma ka don doni ay adon bani ya tesa ay ga na ta de ay do yi ti de don di jilba ma ay fura jilba ka kene ka ba da mo ni ke e bi ka mo ni ke ni ko billahi ya da mo ni ni ke se ti do laje e ni ba fa mo ma ki ti fendo ki mankala ngalo fi ba da mo ni ke ngalo billahi be fendo ni be fa kan se menen to ba alala wallahi wajhe fanado ba da mo ni de mo kan fi abilla mbanti hakili ya tibila ba ni ni be bela jelena tibila ni su ba la banda abin yari ne dongoni ale de hakili ya ko ni be fa bela jelena ka fa fa bela jelena ba ni dila anya bila ko sika tala ya bila ta ku yake tilbana ka fiye tuni ce billahi inu na da sani cini ka ku haida ko ga da ga la yini fara fami ya ka dogo ai ce ta ba haida no fa ma ga la yini fami ka ne bora ka mu fasisa ako ku yake to iyo ku ne ke ma to da sai ka mi ke iyo kuma da fa ma to da sai ka mi so ko barka imaye ni ne ba jeli ga kuma nyakame no do fakana ko wadi jemu maka chaya to no do no kira kuma benya kame sika sala berbere kanga tando sabula muna ikorada o maka bachi kana nofe o maka bachi kana nofe o maka bachi e ga kila ka kai o ri barla ma chamana ba wadi ni diga ifendo ta ku ya sini sini ke bai ibaku yemi e be ya do wallahi ibaku yemi ba ni be ya do baza manije sangari ne wule choko ai ka tu chola uti banana de itumene chola de awu miri ore ko mo be kan godo go wati tumena wala ni bilan horeina la da kuru ne kere ne jelba ben kan fe la kala ne yala sangari ni ne fa le bila kala ne yala saboda ma ta kala kalfa ma bela ai ka mo ka ta kalfa bela yana ngiye wallahi ani kome yana ngiye ani kome wa yana ngiye ani kanu basangari de jelba kalfa le bila ni ala salama ni ngofa mewuli ki segere ni ala salama ikala yiri yiri mba cire cire na ikala yiri yiri ka jira alala sabu ni ala kadi sangari da ko mo san mo jelba so ni assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa rahmatullahi wa barakatuh la islamau anni sanjale robi an farfo ne do bi ame kaseleya an karamɔgɔ Sheikh Ali Badara Sangare Aidara ya tɛgɛ dɔ cɛ ba min mo fɛ k'a ka na kasɛlɛ yan bi an bɛ kasɛlɛ yan o la silamɛw kaselakaw a bɛ cɛ in dɔ bi cɛ in ye cɛ min ye a tɛ siran Badara Ali Sajaja o tɔgɔma ye wa a tɛmɛna tɔgɔma la o kɔfɛ an b'an ka seyidi fo n'o ye Al-Murshidu Daaya lal Kitabu wa sun Ezadu Ziwaza Al-Seydi Sherif Usman Marani Haidara Bugadew Bilamanjini cɛ min kɛra cɛ ye cɛ min ma siran dugukolo sanfɛ Haidara ye an bɛɛ jogo dilan dusukun ɲuman izini an b'a fo k'a barikada k'a waleɲuman dɔn o kɔfɛ an bɛ nabaga jama na musoman bɛɛ lajɛlen fo an bɛ dugawu kɛ an ka jamana in ye Mali ala k'a kisi Mali ala k'a tanga tɔɔrɔ tɔɔrɔ bɛ jamana in na ala k'a bɛɛ bɔnɛ ala ko ka ala bɛɛ kosɔn kira bɛɛ kosɔn sallallahu alaihi wasallam a balimamuso n'o denmuso n'o ye Awa Ali Sangare assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh an bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn k'a barikada bisu na an bɛ kɛnɛ min kan nin ye kɛnɛw la belebeleba dɔ ye wallahi o wasalen bɛ bɛɛ ɲɛ kɛnɛ kan karamɔgɔ min b'an bolo bi kɛnɛ kan su in na ni maa min t'a dɔn ni ala sɔnna i bɛna dɔn Sheikh Aliyu Badara Sangare an ye an jigi da i kan diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i ye jigi fa ye karamɔgɔ Aidara y'a jigi da i kan yɔrɔ o yɔrɔ i ye jigi fa o kɛnɛ kan karamɔgɔ Aidara a denkɛ min ye Haruna Aidara ye a ka bɔko fɔlɔ la ka taa Kucala a ye an karamɔgɔ Ali Sheikh Ali Badara Sangare fara Haruna kan ka taa Kucala bɔko filanan na a farala kan ka taa San o kɔfɛ karamɔgɔ Aidara nana ye k'a fɔ ni karamɔgɔkɛ in cɛtiri min bɛ nin na ani farifoni min b'a la diinɛ baarali la ani diinɛ sira taamani na ni sɛbɛ ye ko a tiɲɛ na nin kan ka bila ka taa yɔrɔ dɔ la
ola yoro munun tagali ka gele kosebe yoro munun tagali ka gele kosebe Sheikh Ali Badara Sangare ale bitai yoro munun nu nyaamine do kosebe ale bitaga o yoro na ola Sheikh Sherif Usman Madana Haidara ale ya blaka na kasele ya bishwina mungama alo dalaka dine ala kiraba Muhammad Mustafa bangeni ko ode bina ke iya akana iya nyanamaya ola angara mako Sheikh Ali Badara Sangare annana o keneka kano nyanamaya wa jama fe fe keneka bishwina wallahi bebi wasanini kara mo kenga mai abi min fo alo dalaka dine na wallahi bebi na benjamando alabi munun ba don ka koro ali munun ta do ola aka kala nedo mi be fo ka be wala nyano ka be barkada assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sangare na kuma ga tandro nyimang be jugmai sangare